Malima Mali kunnafoni jabarani lajabaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye tɛnɛn ye mai kalo tile 30 ka taa bila karedon na juin kalo tile 6 farafin kalo tile 19 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila farafin kalo tile 25 la dolo jate la funteni kalo sabanan tile 11 ka taa bila funteni kalo sabanan tile 17 la o wagati kibaruya de bɛna lase aw ma dolo min bɛ mara la ni wagati in kɔnɔna na ni o ye mercure dolo ye ni anw k'a ma ko gɔku ni arabu k'a ma ko utari o utaridu dolo in ale de bɛ mara la ni wagati in kɔnɔna na n'a bɛ bɛn Gémeaux mɔgɔw ka dolo fana ma a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di ko olu bɛ kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa ye mɔgɔ sɛbɛ karisa hakili ka di kosɛbɛ baara kofɔlen minnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu olu de bɛ tali kɛ politiki baaraw kan ani fo ka taa se feere commerce o baara kofɔlen ninnu ka di mɔgɔ kofɔlen ninnu na ani presse minnu ka baara bɛ bɛn sɛbɛnli ma olu mɔgɔw bɛ se ka bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ani jagofɛnw minnu bɛ jagofɛn doni ka taa n'a ye kɔ kan ani ka a doni ka bɔ jamana wɛrɛ la ka na n'a ye faso kɔnɔna na ani transport fo ka taa se dugutagaw ma o baara kofɔlen ninnu ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ani communication n'o ye kuma baaraw olu baaraw ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na bana minnu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o bɛ tali kɛ nuguladimi kan nugu bana minnu bɛ tali kɛ nugu sira banaw kan furudimi ka taa se kolopatiw ma o n'a ɲɔgɔnnaw olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaruya kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔ la kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka sira k'a jɛlen tɛ kamasɔrɔ kɔnɔlafiliw ani hakilina filanfilanw bɛ se ka aw sɛgɛn kosɛbɛ kosɛbɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ sababu ye ka taa ka aw ka ko siraw wulikajɔ siraw ka gɛlɛya don olu la wa aw ka kɔlɔsi fana pièges olu bɛ se ka aw sɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka na don aw ni aw hakili cɛ ka se k'a fɔ ko bɛ aw bɔ hakili kan cogoya min na aw ka hakili to aw yɛrɛ la o sira ninnu fɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila a laban yɔrɔ wagatiw la a bɛ garisigɛ kibaruya mɛn nka garisigɛ ninnu bɛ se ka bali ka sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la a bɛ cun ka bali ka sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la kɛnɛya sira olu sinsinnen don ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisigɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamuya ka gɛlɛya bɛ se ka don a la kosɛbɛ kosɛbɛ kamasɔrɔ aw b'a fɛ mɔgɔw ka aw faamu ka taa sira minnu fɛ aw ka hakilinaw bɛ se ka faamu cogoya min na ko gɛlɛya bɛ olu kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka dusu fagali fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela n'o tɛ aw bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ani aw baarakɛɲɔgɔnw fana ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka gɛlɛya sɔrɔ aw ka dusu faga ni dɔgɔkun kɔnɔna na kɛnɛya sira o sinsinnen tɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka na bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Dawuda ka so badu denw Gémeaux ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wulikajɔw olu siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin aw ma kunnafoni siraw jɛlen don ka ɲɛsin aw ma wa a ka di aw ye ko aw ka ko ka tɛmɛ sira minnu fɛ fo ni aw yɛrɛ kɛla aw yɛrɛ ma jugu ye n'o tɛ wulikajɔw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na garisigɛ siraw ka daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagatiw fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka wasaw ani jigiya ɲumanw sɔrɔ garisigɛ ko ta fanfɛla la ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw fasoso denw mɔgɔ minnu bɔgɔta la Idirisa ka so samiya kalo fɔlɔ denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw ka ko daminɛ mɔgɔ minnu kun kan ni aw bɛ fɛ ka ko kura daminɛ ko ni aw ka ko kura daminɛ wagati ye
k'a daminɛ ni dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa bila ni dɔgɔkun laban na ko a ka ca la aw mana ko kura min daminɛ ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ o la don nataw kɔnɔna na jigisigi kumaw olu ɲɛsinnen don aw ma sira caman fɛ wulikajɔ olu siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ibrahima ka so samiya kalo 2nan denw denɲɔgɔnso denw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko yɛlɛda ani wasaw olu ɲɛsinnen don aw ma sira caman fɛ kamasɔrɔ aw ni aw limanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko aw bɛ se ka kunkɔrɔta sɔrɔ wa kunkɔrɔta walew ani kunkɔrɔta ko k'olu ɲɛsinnen don aw ma mɔgɔ minnu bɛ kɔnkuru la ni wagati in na ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na k'olu bɛ se ka wasa ni kunkɔrɔta ani jaabi ɲuman sɔrɔ o jaabi ninnu na a b'a yira k'a fɔ ko ni dɔgɔkun ye aw ka dɔgɔkun ye kɛnɛya o sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Isa ka so samiya kalo 3nan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko aw lamɛnnen don kosɛbɛ wa aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ko aw bɛ se ka wasa ni kunkɔrɔta sɔrɔ ɲɔgɔn lafaamuya aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ aw yɛrɛ dalakan o barikalen don ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kamasɔrɔ aw dalakan bɛ se ka jigitugu kuma lase mɔgɔ caman ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ f'a laban aw garisɛgɛw siraw olu sinsinnen don aw bɛ se k'aw jigida sɔrɔ baw kan dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la minnu sababu bɛ bɔ aw yɛrɛ ka wulikajɔ ani aw ka jija ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma balansu furuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Umaru ka so kawla kalo fɔlɔ denw balansu ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko banamini o fanga ka bon aw ka sira kan kamasɔrɔ a ka d'aw ye ko ka tɛmɛ sira minnu fɛ cogoya minnu na ko gɛlɛya bɛ don o siraw kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ dibi bɛ aw ka sira kan ni fɛn min sudala mɔgɔ la i bɛ se ka kunbɛ cogo sɔrɔ a la ɲɔgɔn lafaamuya min n'a ka di aw ye aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɔgɔn lafaamuya ko bɛna gɛlɛya kosɛbɛ fo aw ka se aw dusu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa yɛrɛkɛli o fanga ka bon ka ɲɛsin aw ma garisɛgɛ sira o jɛlen tɛ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ayuba ka so kawla kalo 2nan denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko jigiya siraw olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma ko aw yɛrɛ fanga tɛna se ka aw dɛmɛ nka jigiya barikalen don mɔgɔ wɛrɛw de bɛna se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ aw yɛrɛ kungo la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka di aw ye aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na i bɛna ye mɔgɔ ɲɛnamaw ɲɛsinnen don aw ma mɔgɔ nafamaw ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛna kɛ sababu ye ka aw ka wulikajɔw ka teliya ka aw ka laɲiniw ka aw sabati kibaruya sira olu jɛlen don yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ aw bɛ jɔrɔ la jigiya sira ko minnu na ko aw bɛ se ka jigiya sɔrɔ olu la aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la kɛnɛya sira o sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka n'a bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Alahu Taala ka so kawla kalo 3nan denw sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko mankan de bɛ aw kun kan ni aw bɛ se aw ka aw dusu faga k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la mɔgɔ dalaɲinimɔgɔw kun dalen don aw kan o bɛna kɛ sababu ye ka birisa ɲagamin don aw ka dɔgɔkun na aw ka dusu faga ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka ku ni aw yɛrɛ kamasɔrɔ ko fitinin ni aw y'a ta a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ koba ye aw bolo a bɛ taa ka aw yɛrɛ bolo da nka kibaruya sira o jɛlen don garisɛgɛ ko ta fanfɛla la kɛnɛya sira o sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la masa Solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya bɛna gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ aw ka baarakɛyɔrɔw la fo ka taa se denbaya kɔnɔna ma sigidaw kɔnɔna na ko aw ka ɲɔgɔn lafaamuya ko gɛlɛya bɛ o la aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ni aw bɛ se aw ka aw dusu faga dusu fagalenya kɛ tagamabere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sera n'o kɛla wasa min ni aw b'a ɲinina jaabi ɲuman min ni aw b'a ɲinina mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka na sɔrɔ ka se ka na jigisigi kumaw fɔ aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na o bɛ kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma kɛnɛya sira olu o sinsinnen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigisodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara Ali ka so fonɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun kɔnɔna na wulikajɔw siraw olu sinsinnen don kosɛbɛ garisɛgɛ siraw olu sinsinnen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la k'aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan wa kɛnɛ jɛlen don sira jɛlen don aw ka wulikajɔ caman na mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka wulikajɔ ka ko kura daminɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na jama bɛ aw kun kan k'o siraw k'olu jɛlen don ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se k'aw sigi ni garisɛgɛw ye garisɛgɛ balilenw kɛnɛya siraw sinsinnen don nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson jugusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Nuhun ka so fonɛnɛ kalo 3nan denw poisson ni dɔgɔkun kɔnɔna na yɛlɛdaw ani wasaw ɲɛsinen don aw ma aw bɛ ko kura fɛn fɛn daminɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'a bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ a la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ fo ka hakili sigi ka baara kɛ ni aw yɛrɛ ka hakilinaw ye o bɛ wasa tɔ sinsin ka ɲɛsin aw ma dibi o faralen don ka bɔ aw ka sira kan wa juguya kɔdonnen don aw ma ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ye degun min sɔrɔ o bɛ se ka bɔ aw yɛrɛ la o bɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ka degun ɲininiw ye n'o tɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na degun tɛ ka ɲɛsin aw ma ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye an balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba ni de kun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka a yira aw la ni dɔgɔkun kɔnɔna na kibaruya siraw olu jɛlen don ka ɲɛsin mɔgɔ caman ma hali ni kibaruya ninnu ma sabati yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw cɛ mɔgɔninfinw bɛɛ lajɛlen ka m'u bolo da u dusu kan kamasɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin jamakulu bɛɛ lajɛlen ma bakuruba sara la a b'a yira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kan k'i dusu faga ka muɲu yanni wagati wɛrɛw nali cɛ ne de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la an tɛ bɔ kɛnɛ kɔnɔ fiyewu ni ma n mɔkɛ ani n ka karamɔgɔkɛ fo karamɔgɔ Mamadu Dawu Kucala kɔkɔ Kucalakaw bɛɛ ka foli bi yan a tɔgɔ la ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ min mago bɛ ɲininkali wɛrɛ la i bɛ se k'an wele 73 35 28 89 minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ olu bɛ se ka plus 223 73 35 28 89 an b'a fɔ la ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na ala ka Mali basigi